baaraba caman kɛ u ka ɲumanyaw kan. Ouais, bon il n'a fɔ tɔw b'a kɛ cogo min na. Mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ ko encourager a yɛrɛ balolen ɲɛna barikadali ka di bɛɛ ye. Oui. Mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ ansaru b'a kɛ mais u t'a fɔ. Mais an taara an ye mun y'o la c'est à dire an ye silamɛya jɛlen yɛrɛ de ninnu na koyi. Dusukun jɛlenya nisɔndiya ka i silamɛɲɔgɔn wɛrɛ kunbɛn ka tila k'a ka ɲuman kɛlen fɔ a ye a ka mɔgɔ bɛ min na k'a fɔ a ye. N'o tun bɛ juguman na o tun b'a fɔ an ye. Mais u ko Ala sɔnna anw tɛ silamɛ tɔn dɔn Cameroun bɛɛ min bɛ wuli ka mɔgɔw ka misiri furan Ala ɲɛda kama ni ansaruw tɛ. U b'an ka misiriw furan n'an ka wajuliw bɛ yen an b'u wele u bɛna organiser k'a d'an ma u b'u seko k'an ye o ye bonyabaw de. Bon vraiment n bɛ ansaruw yɛrɛ fo nin yɔrɔ la parce que mɔgɔw ka mɔgɔ de b'a to i yɛrɛ bɛ bonya. An filɛ ka bonya min sɔrɔ Cameroun Ala kɔfɛ Cameroun ansaruw bɛ ka cɛsiri min kɛ o senba b'a la. Donc Alimami kontanna o la kosɛbɛ. Alimami yɛrɛ dama to yen mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen minnu ka dɔgɔtɔrɔsow bɛ furan ansaruw fɛ n'i k'u ka wari bɔ a bɛ gɛlɛya u ma. Mais dɔgɔtɔrɔso kuturu Cameroun ansaruw bɛ taa k'a furan k'a jɛ o tigiw seriyara k'an fu k'u b'a kɛ maliyɛnya kama u b'a kɛ Ala kama u b'a kɛ u ka diinɛ kanu kama an'u karamɔgɔw y'u bila baara min na. Donc vraiment kabako min kɛra tournée na a tɛ se ka fɔ ka ban. Donc vraiment an ni ce. An karamɔgɔ an b'i fo kosɛbɛ o kɔfɛ an y'a ye i ka nin tournée in fana senfɛ an y'a ye i ni chrétiens ye ɲɔgɔn sɔrɔ chrétiens dɔw ye tobira i bolo wajulu kɛnɛ kan u nana sababu dɔw de y'u bila ka na u dara fɛn dɔ de la i la ka sɔrɔ ka na tobi i bolo yalima u nalen u ko u ye mun jate minɛ silamɛya la ni aw ka sira ye n'o kɛra sababu ye k'u la convaincre kana ka tubi e bolo ka baya la di wɔrɔ minɛ u nana u ye mun fɔ. C'est vrai a tun b'an ka wajulu lamɛn surtout n'i y'a ta k'a lajɛ wagati dɔ la an ye wajulu parti dɔw kɛ français la. Kosɛbɛ a kɛra. Mɔgɔ tɛ se k'i référer o bɛɛ kan mais a b'an suit a mɛnna a b'an ka baaraw suit a mɛnna mais an ye fitinin min kɛ français fana na Ala sɔnna a ye dɔɔni faamu a la. A y'an ka taabolo in yɛrɛ dɔɔni faamu a y'a dɔn min bɛ k'a fɔ o ye tiɲɛ ye k'a sɔrɔ olu ka diinɛ ma vexé ale yɛrɛ ma nɛni a ɲuguman don a yɛrɛ la. N'i ni mɔgɔ kumana a bɛ ɲɔgɔn faamu n'i y'i ta fɔ mɔgɔ ye pacifiquement mɔgɔw fana b'i lamɛn pacifiquement mais problème ye jumɛn ye n'i ye mɔgɔw dɔgɔya walima n'i ye fɛn fɔ mɔgɔw ye min bɛ don u dusukun na k'u dusu kasi mɔgɔ dusu kasilen tɛ diinɛ ye o. Hali mɔgɔ n'i den cɛ n'i dusu kasira i fa ni den cɛ fa bɛ fɛn o fɛn fɔ den t'a mɛn tuguni o ye mɔgɔya dan cogo de. O de la kuranɛ ko udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. N'i bɛ fɛ ka mɔgɔw sɔrɔ n'i bɛ fɛ ka i ka diinɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye o wele ka na i ka Ala ma ni kodɔn ye. Kodɔn in o kɔrɔ ka ca dɛ. Wal mau'izatil hasana wajulukan cɛ ɲuman o kɔrɔ ka ca dɛ. Tuma dɔ la i bɛ dɔ wele cogo dɔ la o b'o sɔrɔ n'i ye dɔ wele o cogo la o bɛ boli dɛ. Donc alhamdulillah Ala sɔnna an ye kumaw fɔ an balimakɛ a y'a ye a dara la a yɛrɛ nana a y'an yɔrɔ ɲini fo k'an ye k'a bɛna baya kɛ ka bɔ a ka diinɛ na ka don silamɛya diinɛ na. Donc vraiment an nisɔndiyara ale dama tɛ mɔgɔ caman bɛ yen minnu ye diinɛ wɛrɛ tigilamɔgɔ ye minnu nana tubi an bolo ginɛw la minnu tun t'a fɛ hali u photo ka ye. Donc vraiment an bɛ Ala de fo mais foyi ma nin kɛ karamɔgɔ y'an bila sira min na a ye mɔgɔw wele ni kodɔn ye ani wajulu cɛ ɲuman ye n'o kɛra a ka message bɛ lase minnu kan ka lamɛn k'a faamu u b'a lamɛn k'a faamu k'a sɔrɔ u ma degun. Ala ka hɛrɛ kɛ. Amina rabi. An karamɔgɔ o kɔfɛ an y'a ye Cameroun sifinnakaw n'o ye jeunesse ye u mobilisera kosɛbɛ i ka nin tali la anw ye a kɛ jama ye n'i ye jama ye i nɔfɛ i taara dugu o dugu la jeunes bɔra kosɛbɛ a ma kɛ ansar ko dama ye wa a ma kɛ malien ko dama yɛrɛ fana ye ka d'a kan i da sera ma sisan i ka wajuluw la i y'a tila yɔrɔma fila ye ka parti dɔw kɛ français la pour que mɔgɔ minnu tɛ bamanankan mɛn olu ka se ka faamu dɔ sɔrɔ i ka laɲini na o kɔfɛ ka parti dɔ kɛ bamanankan fana na walasa bamanankan mɛnnaw fana ka faamuya sɔrɔ mais sifinnakaw i ye mun ye Cameroun jeunesse la
ni o ye i kontan ni a bɛ kɛ sababu ye ka sini ɲɛsigi ka d'a kan bi na e ka laɲini n'i ka objectif ye farafinna sifinnaka bɛɛ de ka don da kelen fɛ wa bɛɛ ka bɔ da kelen fɛ objectif ye mun ye an ka nafa sɔrɔ an ka denmisɛnya la don n'a nataw la yalima Cameroun jeunesse an y'a ye u y'i kunbɛn u y'i bonya wa u nana i ka wajulu lamɛn ka tila ka baya ta i bolo i ye jateminɛ jumɛn kɛ Cameroun jeunesse la? Bon n ye min ye vraiment o engagélen don Cameroun denmisɛnninw engagélen don diinɛ ka d'u ye n y'o de f'u ye n ka kuma na n ko u kana siran n'i ye Ala minɛ ka ban a b'i dɛmɛ surtout olu bɛ jamana minnu na ni jamana ninnu silamɛ kelen ye Mali silamɛ tan de siga t'a la kodɔnna b'a dɔn n bɛ fɛ ka min fɔ n tɛ don o détail kɔnɔna na kosɛbɛ mais ka silamɛya minɛ ni jamana ninnu na a cɛ kelen min n'a fɔ Mali cɛ tan de silamɛya la bon n y'o encouragé n'o ye u k'u jija u bɛ ka fitinin min minɛ u k'u jija a kana tila o la Ala b'u sara u kana nata fɛnɛ foyi kan'u ka objectif b'u kɔnɔ yen nɔ parce que mɔgɔw b'u la minnu taara dahirimɛ ɲini na mɔgɔw b'u la minnu wolola yen yɛrɛ o caman b'u la Maliyɛn denw yɛrɛ bɛ yen minnu tɛ hali bamanankan mɛn tuguni donc mun de bɛ yen u bɔra ka taa an kunbɛn kelen fa kama filanan u motivelen don maliyɛnya kama parce que nin y'an maliyɛn ɲɔgɔn de ye yan foyi ma bon ka tɛmɛ o kan caman bɛ yen u ma taa ne nɔfɛ diinɛ ko la caman bɛ yen u ma taa ne nɔfɛ yɛrɛ k'an bɛna wayulu lamɛn mais u nana maliyɛn dɔ nana Cameroun an kan ka n'a soutenir o fana senfɛ mɔgɔ caman ye diinɛ dɔ ta a la min kan ka min ta a la o y'o faamu min kan ka min bila o fana y'o bila donc vraiment ne nisɔndiyalen don n bɛ Cameroun jeunesse maliyɛnw fo ani Cameroun jeunesse yɛrɛ bɛɛ de tun b'a la toujours bɛɛ mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la dɛ ne ka wajulu in na bɛɛ de tun b'a la denmisɛnninw bɛ yen n'i kun ko k'olu bɛna wajulukɛyɔrɔ la mɔgɔw b'a ko nkalon don mais olu bɛɛ tun b'a nɔfɛ an ka wajulukɛyɔrɔ la a dɔw tun bɛ mobili boli hali ne yɛrɛ donc Ala de bɛ kow cogoya dɔn donc o de la an ye wajulu tila ka kɛ tilayɔrɔ fila ye n'an ye dɔɔnin kɛ faransɛ la hali n'a tilennenbaw tɛ an bɛ dɔɔnin kɛ bamanankan na bon Ala sɔnna bɛɛ y'i ka niyɔrɔ sɔrɔ a la parce que alimamiw caman kun bɛ taa an lajɛ population caman kun bɛ taa an lajɛ minnu tɛ bamanankan mɛn o camanba de kun bɛ salle kɔnɔ donc ne obligélen tun don ka kan wɛrɛ de fɔ u bɛ min mɛn pour que u ka satisfait Ala sɔnna u satisfaira hali wajulu bannen caman gɛrɛla na u ma min faamu parce que dɔw ma laban faransɛ olu laban u ma min faamu u gɛrɛla k'a ɲɛ u y'a ɲɛdɔn tuma min na dɔw gɛrɛla ka na baya ta donc vraiment Ala de bɛ fo siga t'a la ok an karamɔgɔ an y'a ye fana Cameroun autorités u jɔra u jɔyɔrɔ la kosɛbɛ wa i yɛrɛ taara foli bila autorités la ka daminɛ u ka sous-préfets b'o la commissariats b'o la ka se fo gouverneurs ma autorités fana wa an y'a ye fana u y'a jira k'a fɔ autorités fana y'i bonya kosɛbɛ ka d'a kan hali u ye lakanabaa dɔw bila i ka bolo kan minnu bɛ i kɔlɔsi i ka séjour kɔnɔna na o ni a ɲɔgɔnnaw i ye visite minnu kɛ autorités la o visite in o passera cogo di? Alhamdulillah o ye kabakoba de ye c'est à dire ne ma défaut ye Cameroun wallahi Ala b'a dɔn n bɛ k'a fɔ ni Ala cɛla de la wa autorités ye ne yɛrɛ bonya dan de la minnu t'i ye ɲɛ la dɛ Camerounais yɛrɛ bɛ bange fo ka taa dɔw bungosi bɔ u ti minnu y'u ɲɛ na Ala sɔnna u kɛlen k'a dɔn ko Hayidara den bɛ yen nɔ n fa kama o bɛɛ ye accès di pour que ne n'u ka se ka ɲɔgɔn ye a dɔw bɛ an m'u ɲininka olu yɛrɛ de y'an ko mɛn k'u b'an ka baara ye réseau kan k'an ɲini k'an ye o autorité caman bɛ yen o setigiw caman bɛ yen donc an bɛ Ala de fo an bɛ Cameroun autorités fo u y'an bonya k'a ye Mali Cameroun nin bɛɛ ye Afiriki de an bɛɛ ye golofinma de o ye n bonya tuguni ka d'a kan n bɛ ka diinɛ min lase hali n'an ka diinɛ n'olu t'o la jamakulu dɔw dalen don n'an ta in na an b'i bonya o kan i ma nin yɔrɔ ye anw tɛ t'a la dɛ mais n'an b'i bonya i t'a la an bɛ centre kɛ k'a d'i ma gosi tɛ se ka k'i la yan fo ka t'i bɔ yan
ka sɔrɔ anw t'i ta la dɛ i m'u fana ka kodɔn ye siga t'a la ni mɔgɔ dɔw kun b'aw ka tigɛ o surtout an ka nin jamana ni i bɛna ni dɔ ye k'a fɔ ko diinɛ wɛrɛ mɔgɔ bɛna fɛn dɔ kɛ mankan bɛ ci fan bɛɛ fɛ mais ninnu y'a faamu u y'an bonya k'an wele ka fɛn an bɛ taa gouverneur la don min na ne taara ne y'a sɔrɔ gouverneur bɔra de parce que heure ɲagamina an ka mɔgɔw bolo ne y'a sɔrɔ a bɔra mais o y'a wele ko ne nana parce que ne bɛ se ale bɔra même pas 2 minutes ne sera a ye turu cɛ bɛɛ kamana gan parce que o t'a ka habitude ale ye président de ye parce que ale ye ville bɛɛ ɲɛmɔgɔ de ye gouverneur o ka bɔ k'a fɔ k'a taara o ka tila ka turu cɛ ka na ko nin y'olu siɲɛ fɔlɔ ye baarakɛlaw yɛrɛ tellement k'u nisɔndiyara e fana ni maliyɛnw ka ɲɛmɔgɔ minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ u fana y'an bonya u y'a yira an na Ansaru ko tɛ dɛ an fana b'i nɔfɛ Iba u y'a tile bɛɛ kɛ yaala la nin nɔfɛ maliyɛn ɲɛmɔgɔw n'u taara gouverneur la n'u taara maliyɛnw ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fɛ n'u taara foli wɛrɛw la maliyɛnw ka ɲɛmɔgɔ bɛ nɔfɛ hali sisan u ka ɲɛmɔgɔ ba ta la a bɔra ne yɛrɛ fɛ yan juma na san ni vendredi in na Bamakɔ yan donc ça veut dire que vraiment n bɛ Cameroun autorités fo ka tila ka cɛden dɔ di yan min kɔlɔsi kabakoba o fana mɛnna mɔgɔ ye la mais ale fana kabako mɔgɔ ba Ala sɔnna an ma tila o fɛn na a fana ye baya ta wallahi Ala sɔnna a yɛrɛ ye baya ta min tun bɛ k'an garder a yɛrɛ ye baya ta a dara ko in na a ye dusukun d'ale yɛrɛ ma i b'a fɔ ko Ansaru fiye filɛ nin ye bilahi alazim o ye garde min di ne ma ka n garder n ka séjour kɔnɔ ko in donna ale yɛrɛ la k'a motiver ka se degré ma yɔrɔ dɔw bɛ yen ale ka droit t'ale bolo ka ne escorter ka se yen mais a ye pi ni pas kɛ pour que a bɛ se ka Iba escorter ka se yen mais se banna de donc fana natɔ a tila ka bonyaba kɛ n ye donc vraiment Ala ni ce mɔgɔw ye ko in faamu Ala ni ce an yɛrɛ bolo mɔgɔ minnu tun t'a faamu olu de y'a faamu donc o b'a jira an na k'a fɔ nafaba sɔrɔla Cameroun tournée na o kɔfɛ u ka sous-préfet o ye jigisigikan dɔ fɔ a ka intervention kɔnɔna na o y'a jira maaw la k'a fɔ vraiment o b'i suit a mɛnna ka d'a kan o y'a jira k'a fɔ a b'a fɔ Ansaru ye fo k'i bɔ yan ni u mago jɔra fɛn o fɛn na olu ka sira kan a labɛnnen don wa bulonda yɛlɛlen don waati bɛɛ lajɛlen na fo k'i bɔ yen u ka sous-préfet fana y'o fɔ a ka laseliw la an y'o kibaruyaw fana mɛn effectivement a kɛra ten an taara foli k'a la a nisɔndiyara kosɛbɛ a tila ka mɔgɔw yɛrɛ bila fo ka commissariat bɛɛ wele k'o bɛɛ averti k'an bɛ tagalen ka taa foliw kɛ ka tila k'a ka téléphone numéro di n'a mago b'u la diɲɛ fɛn o fɛn na ils sont prêts ka Ansaru dɛmɛ donc vraiment a kɛra hɛrɛ de siga t'a la an karamɔgɔ i ka foliw kɔnɔna na i taara pasteur fo pasteur foli ka foli kɔnɔna na an ye pasteur ye k'i kunbɛn ni nisɔndiya qualité dɔ ye i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin ka nisɔndiya bɛ a dusukun de la aw sigira ka masala a ye ji bɔ ka ji di aw ma aw ye ji min a ye démonstration min kɛ kanu jirali dan don i ye mun ye pasteur ka kanu na ka ɲɛsin ma alors que aw tɛ diinɛ kelen na pasteur ye mɔgɔ dan de an taara pasteur ɲɛmɔgɔ fo fana pasteur gansan o tun mɔgɔ pasteur de don depuis lawale c'est à dire i b'a dɔn depuis lawale la mɔgɔ minnu bɛ yen ni masaya ni fɛnw b'u bolo pasteur dɔ de don an taara fo a nisɔndiyara kosɛbɛ a bɔra ka na an kunbɛn a n'a ka famille bɛɛ a denmuso n'a muso a n'a denkɛ o bɛɛ bɔra ka na et puis kabako ye min ye o pasteur n ɲɛ b'o kuru min na n'an donna o kuru da fɛ o san o san o pasteur de bɛ église kuru kɔnɔna di Ansaru mɔgɔw ma olu kɛ san o san an taara pasteur fo a nisɔndiyara a ye ji ta ka na a ye tiga d'a ma an ye tiga ɲimi an ko foli ɛri wɔɔrɔ b'an bolo a ko an k'an sigi sa k'an tɛ se ka na ka taa ten ko ni ale ka so bari c'est à dire ale ka so nɔrɔlen de an bɛ se ka na ka bɔ nɔrɔ ale ka so cogo di i ma kanu ye mɔgɔya sisan sinon an ka nɔrɔ nin t'o dɔn mais n b'aw ja da aw yɛrɛ la a bɛ taabolo min na n b'aw ja da aw yɛrɛ la mɔgɔya kama i m'u ka plan ye mɔgɔw bɛ dusukun bɛ sɔrɔ ni min ye i ma hadamadenya ɲuman ye
ka tiga d'a ma ka ji d'a ma k'an bisimila k'a fɔ foyi t'an sɔrɔ ale pasɛri balolen ɲɛna an ka tɛmɛ n'an ka wajulu ye ka tila k'a fɔ an ka verrew gosi ɲɔgɔn na an t'o ɲɛdɔn i b'a dɔn o ka nɔgɔ olu ma an ka verrew gosi ɲɔgɔn na k'a yira k'a fɔ ayiwa dusukun bɛɛ ye kelen o tɛ a chanter ye wa an y'a chanter pasɛri fɛ yen vraiment bɛɛ nisɔndiyara bɛɛ ni yɛlɛ bɔra n bɛ pasɛri fo a n'a ka jamakulu bɛɛ lajɛlen a ye yɔrɔ min di an ma ala kana an kɛ fitiriwale merci an karamɔgɔ kumakan laban na an bɛ don i ka baya résumé kɔnɔna na ka da ka i ka laseli ninnu bɛɛ kɔfɛ ni wulila k'i jɔ ko baya an b'a ye jeunesse de bɛ wuli i nɔfɛ wa anw kun ko ko Mali o faamunen don diinɛ ko faamunen don cogo min na Cameroun ninnu tɛ ten nka i ka bayakɛ jama an ye jama min ye i ka bayakɛ jama na Cameroun na a ye maaw kamana gan kosɛbɛ mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲininka i b'a ye nin ɲɔgɔnna jama fara ɲɔgɔn kan cogo di k'u bɛ k'u bolo kɔrɔta ta ka baya kɛ jango jeunesse jango sifinnakaw ni ɲɔgɔnna jamana ka jamana min ye ko silamɛya man bon a jamana kan i n'a fɔ anw fɛ yan cogoya min na a ye maaw kamana gan kosɛbɛ nka wale ɲuman dɔn ani foli jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Cameroun sifinnakaw ma kuma na surunyana ani u bɔra cogoya mun na ka baya sɛbɛkɔrɔ kɛ i bolo ka da kan an y'a jaw ye cogoya mun na an y'a ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la u y'i faamu ni mɔgɔ min ma i ka kumakanw faamu a ka gɛlɛn o tigiw ka wuli k'i jaabi nin cogoya in na wa jeunesse y'i faamu wa yɔrɔ kelen tɛ a kɛra Douala a kɛra Obala a kɛra EDEA wa a kɛra Yaoundé yɛrɛ i ye sigira yɔrɔ yɔrɔ jama bɔra o yɔrɔ ninnu na ka baya kɛ i bɛ se ka mun fɔ an ye dakuruɲa kelen bon n bɛ se ka min f'i ye i b'a dɔn Rojo ni fɛn min ye anw ta ye o de bɛ kunbɛn o sisan ni ne ko n bɛ bɔ n'an ka mobili ye ka taa Cameroun dédoyement b'a la f'i ka procédure b'o la mais ala fɛ procédure tɛ yen o ye Mali ye hali sini n'an taara nin cogo hali n'u ma da la taa ni sini n'i taara ni ne sini o kelen de don baya tɛ ne ta ye o baya tɛ Haidara ta ye o ala kumakan de don ala ko ne kale n yɛrɛ kan min ka tiɲɛ dɛmɛ de donc Cameroun ko t'o la Chinois ko t'o la Japonais t'o la ni baya sera yɔrɔ o yɔrɔ en tant que ni kulo y'a mɛn k'a faamu dusukun bɛ sɔn a bɛ taa o Cameroun de bɛ kabako ye ɲɛna sinon a dira Arabie Saoudite kuma kɛra o la mɔgɔ kuma ko tɛ se ka kɛ yan n'a dira kira ka misiri kɔnɔ a dira alikaba kɛrɛfɛ arabu yɛrɛ ma donc a bɛ n'a fɔ message dɔ ma faamu de mais n'a faamuna dɔrɔn hakili b'a ye surtout an y'a di mɔgɔw ma ye mɔgɔ minnu tɛ diinɛ ko yɛrɛ la u mago tɛ diinɛ na mɔgɔ minnu tun bɛ yen u b'a sariya mɔgɔw tun bɛna diɲɛ don o don hali surɔ dɔ ye ne wele n terikɛ dɔ ale yɛrɛ tɛ bamanankan mɛn mais ale kɛra sababu ye ka mɔgɔ minnu don baya la a bɛ se mɔgɔ saba ne nɔfɛ minnu an ye an kɛra i fɛ i ka kumakan kama an bɛ don a ta in na donc anw ta tɛ yen ala ta de don dɛ baya ta Haidara ta ye a den ta tɛ n'i donna la i bɛ don ala de kama alhamdulillah an taara yɔrɔ o yɔrɔ baya kɛra mɔgɔw y'u yɛrɛ di ala ma mun yɛrɛ d'anw ma dɛ u yɛrɛ di ala de ma n'i yɛrɛ di ala ma wasa b'o de kɔfɛ diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ ban n b'o de f'u ye baya ta tɔ n b'a fɔ denmisɛnninya kana siran n'i y'a ta ala yɛrɛ de b'i dɛmɛ mɔgɔ tɛ dafa dɛ mɔgɔ si tɛ diɲɛlatigɛ la min dafalen don alikɛmaw de la mais kuma dɔw la 13 b'i la a b'i dɛmɛ ka 10 corriger yɔrɔnin kelen 3 in ala b'i dɛmɛ a kan i bɛ bɔ a la wa ala sɔnna u dara n na u ye n ka kumakan minɛ u nana ta dɔw y'a sɛbɛntiya k'a fɔ olu b'a ta wagati min na a ma nɔgɔya nin dugu ninnu na mais ala sɔnna k'u dɛmɛ fo bi u ma se k'a tiɲɛ donc ne bɛ ala de fo ne ka objectif ɲɛna ala ni n fa ka dugawu ni n kɔrɔ ka dugawu ni silamɛw ni ansaru ka dugawu an taara baya kɛra fo k'a kɛ wasa ye mɔgɔbaw caman ye baya k'an nɔfɛ camanba donc an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn o bonya in na ala y'o min kɛ silamɛya ye a ma kɛ ne ye dɛ a y'a kɛ silamɛya ye donc merci waati sera kumakan laban minnu bɛ yen o de ye k'a fɔ a Seydi Serif Iba Haidara bi bi in na an y'a ye i faamuna objectif dɔ tun b'i la kunun mɔgɔw bolo
min don bi o nana i ka laɲiniw faamu ka d'a kan bi anw yɛrɛ b'o seereya denmansa caman de ko bi k'a fɔ ko kunu olu tun b'i ka ko filɛ ni min ye bi i ka ko u y'i ka laɲini faamu sisan u y'a dɔn ja i bɛ denmisɛnw de nɔfɛ walasa olu ka denmisɛnw ka nafa lase u bangebaaw yɛrɛ ma walasa nafa ka sɔrɔ denmisɛnw na. Kumakan laban na i bɛ se ka ladilikan ni bilasiralikan jumɛn fɔ diɲɛ sifinnakaw ye ka d'a kan Mali dɔrɔn tɛ tuguni diɲɛ sifinnaka fɛn fɛn de bɛ yen ko u bɛ i lamɛn bi bi in na denmansaw yɛrɛ ko k'i féliciter ka d'a kan ko i kɛra sababu ye bi olu denw ye nafa sɔrɔ u denw na olu minnu denw n'u b'u denw donni ta u denw san 30 san 40 halisa u donni b'u kun nka ko bi bi in na i ka laseli i bɛ cɛsiri min fɔ i bɛ cɛkisɛya min fɔ denmisɛnw ye u jija u ka cɛsiri u ka baara kɛ u bangebaaw ka nafa sɔrɔ u la u k'u jija cogo bɛɛ la minnu bɛ kalan na u k'u cɛsiri kalan fɛ ko n'a ɲɔgɔnna caman ko bi bi in na a kɛra sababu ye denmisɛnw bɛ ka faamuya caman sɔrɔ halisa kumakan laban dakuruɲa damadɔ i bɛ se ka mun fɔ diɲɛ sifinnakaw ye toujours bilasiraliw ni ladilikanw na. N bɛ ladilikan min d'u ma n b'o de f'u ye dɔrɔn n ye nin fɔ n ka kuma tɛmɛnen na hali a ma mɛn. Aidara a b'a ka wajuli daminɛ wagati min na a tɛna fɔ an nana ni système kura wɛrɛ ye dɛ nin ye Aidara ka système de ye nin y'an ka du système de ye mais bɛɛ b'i ka message ci a ci cogo de la sinon a bɛɛ ye système kelen de ye a ye balo hɛrɛ la a ye ɲɔgɔn kanu a y'aw jogo ɲɛ an ka du message bɛɛ filɛ nin ye Ala danaya kɔfɛ a y'aw tile mais message wɛrɛ bɛ sɔrɔ an ka so parce que ne ko n bɛ kuma ni kelen ne fana bɛ espérer mɔgɔ wɛrɛw de kan o ye n kɔrɔ ni n faw de toujours olu ka laɲini ye jumɛn ye i ye silamɛ o i tɛ silamɛ o n'i ye an ka du mɔgɔ dɔ lamɛn i bɛ nafa sɔrɔ n b'o de fɔ denmisɛnninw ye toujours u kana décourager wajulu lamɛnni la u kana décourager nin famille lamɛnni la a b'u nafa parce que i ye silamɛ o i tɛ silamɛ o i b'i ta sɔrɔ a la n'i y'a lamɛn ni fɛ ka kɛ Ala fɛ de i b'a ye i yɛrɛ ɲɔgɔnna génération caman bɛ nin fɛn in na i ka kɔrɔ dɔw ye dɔw ka kɔrɔ ye ni se don se bɛ dɔw ka tɛmɛ i ka i yɛrɛ se b'i yɛrɛ ka tɛmɛ dɔw kan o bɛɛ bɛ sɔrɔ an ka nin kulu in na minnu ye baaya kɛ u y'u yɛrɛ di Ala ma u b'anw nɔfɛ n'i cɛ ka ɲi i bɛ dɔ ye min fana cɛ ka ɲi n'i dalen don a la k'i bɛ su dɔn i bɛ dɔ ye o tɛ bɔ su yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ n'i dalen don a la k'e jamanen don i bɛ dɔrɔgu de min dɔw bɛ yen nɔ olu b'a siri n'u nɛn de donc n'i y'o ye n'i dalen don Ala de la i dusukun b'a ye k'a fɔ ko ja ne yɛrɛ de bɛ ka temps perdu n yɛrɛ la n'i ko i t'o fana na ko i bɛ fɛ k'an lamɛn de pour que ka i ka diɲɛdenya kɛ i ka Ala sɔsɔ ka ɲɛ i bolo i bɛ se k'an lamɛn fana cogo di karamɔgɔ y'o fɔ i somɔgɔw barika ɲini ba ni fa barika n'i y'o sɔrɔ birul walidayi n'i y'o sɔrɔ hali n'i ko Ala tɛ yen i b'i sago kɛ diɲɛ na karamɔgɔ ye nin fɔ an ye o donc n'i y'an lamɛn fana an b'o f'i ye kana sɔn fa in ka tɔɲɔ kana sɔn ba in ka tɔɲɔ kana sɔn i ka danfɛn dɔ tɔɲɔ dugukolo kan i kɔlɔsi mɔgɔw hakɛ la n'i ko i tɛ silamɛ o y'i kun ye mais i kɔlɔsi mɔgɔw hakɛ la diɲɛ kɔnɔ Ala bɛ sɔn i bɛ balo hɛrɛ la mais lahara kɔni a bɛ gɛlɛya mais diɲɛ na i b'i sago kɛ furanna ma sago kɛ diɲɛ na a y'a kɛ ni jumɛn bangebaa bonya tɛ donc n bɛ min fɔ denmisɛnw ye catégorie 2 n'i bɛ Ala fɛ an lamɛn i bɛ Ala sɔrɔ n'i tɛ Ala yɛrɛ fɛ an lamɛn i bɛ sa hɛrɛ la k'a sɔrɔ i ma malo parce que malo ye jumɛn ye i bɛna gulɔ min k'a dépasser fo ka t'i ta tiɲɛ gulɔminna bɛ sɔn ka taa fɔ a la yɛrɛ burankɛ ma k'i tɔgɔ yɔrɔ i kisir'o malo ma i bɛna dɔrɔgu min ta n'i kunkolo bɛ tiɲɛ mɔgɔ bɛ n'i kɛlen ye faden sago ye n'an ko i ma kɛ dɔrɔgu bila n'i y'o bila kɔni hali n'i ma kɛ silamɛ ye i tɛ kɛ faden sago kɔni parce que mɔgɔ tɛna i bɛlɛbɛlɛnen juɲɛ san na kɛrɛw fɛ walima i fatɔlama ye k'i ye yeko 2 ye donc n bɛ min fɔ denmisɛnninw ye ka wajulu lamɛn n'i bɛ se semaine kɔnɔ i jija cogo bɛɛ la hali n'a kɛra wajulu heure 1 ye i jija i k'o ta i ka wajulu lamɛn i dɛsɛlen ba heure 1 wajulu la i jija i k'o kɛ semaine kɔnɔ a b'i nafa donc n bɛ Ala deli
ala ka an nafa ni kumakan ninnu amina rabi ala k'an nafa n'o ye amina rabi amin ɲɛ bɛ sen kura min na génération in kɔnɔ ni ala sɔnna ma an bɛ arrivé inshallah parce que sisan caman bɛ yen minnu bɛ ka don wajulu lamɛnw la hali fɔlɔ la mɔgɔw tun tɛ wajulu fɛn ninnu ta ka baaraw kɛ n'a ye bi mɔgɔw b'a ta ka kɛ n'a ye ni ne yɛrɛ bɔra précisément Bamakɔ bi wajulukɛla tun ye siranɲɛfɛn de kosɛbɛ ni wajulukɛla yɛrɛ mɔgɔw bɛ boli u ɲɛw kumunen don mais bi ala sɔnna o mentalité faamuna Bamakɔ ni ne nana mɔgɔ mɔgɔ bɛ ɲininkali min na u gɛrɛ na ka ɲininkali kɛ hali ni mèche b'u kunna hali n'u tulo sɔgɔlen don hali n'u ka débardeur b'u la donc karamɔgɔ y'o de ye karamɔgɔ tɛ siranɲɛfɛn ye karamɔgɔ tɛ mɔgɔ ɲugun minɛ karamɔgɔ bɛ en tant que karamɔgɔ i mago b'a la lahala o halala na bonya ma n b'a fɔ dɛ na bonya ma basigi kɔnɔna na i mago bɛ min na karamɔgɔ ɲininka hali ni fini t'i la i b'a kɛ to karamɔgɔ il est là k'i répond karamɔgɔ banna ka mɔgɔ dɔ répond question na walima ka mɔgɔ dɔ satisfait ala ka diinɛ sira kan n bɛ segin a kan dɛ ala ka diinɛ sira kan parce que k'a ye cogo bɛ tan tɔ lahara do i tɛ siratu tigɛ f'i ni ala ka jɔ parce que aw de al ulama umana ullahi ala khalqi c'est-à-dire ala ka homme de confiance o de ye dɔnnibagaw ye warasatul anbiya donc e tɛ se ka kɛ ala ka homme de confiance ye ko ala ka jɔn dɔw mago bɛ e la k'e bɛ boli u ɲɛ u ye cogo kama n'o don e t'a la donc n bɛ ala deli a faamuyaliko ɲuman ala k'a di an ma merci Roger an bɛ an filɛbaaw fo k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin tun y'an ye an ka jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan min ye émission génération DZP ye i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na nin de ye jamukan ye jamukan min ni sifinnakaw b'u yɛrɛ sɔrɔ jamukan in kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ dansigi kɛ jamukan na ka foli di émission génération DZP lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma ka Mohamed Danbele fo Ibaka Danbele ka Alassane Kone fo u fana kanubaba don jamukan in dɛmɛbaabaw don sponsorw don kɛrɛnkɛrɛnyana u ka société kura min bɛ yen sisan n'o ye Codem Service Sale ye an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di a ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na ka jamukan datugu nin yɔrɔ in na wasalamu aleykum wa rahmatulah taala wa barakatu